Allah ne ba. Pas ni emboucher le noir. Ah OK. On ne n'a pas là. Elle est plombier. Voilà, elle est plombier. Pas comment ça ça ma ben aller à Karakina kana ben ça. Allah mais ça vient c'est les gars sur les gars gabu mala ben ko. Ne pas mu ne be gabu la. Ne ga gabu in ka na jode de yan samia santi ka jigi sinon t'obligé à retenir bolo de. Ne pas ne mo marché jam. Ibe so la mfa. Ne ga bara mazo depuis ne ga dogo ne be mazo ari. Wa ike pe batoma mena 600 mo ko nyana. Ne ba batoma tram. Batoma atara meri la atara denga wolo 70. Abula mere mais wolo 70 la. On ne mo marché jam ne pas. Ibe so fane la. Depuis ne ga dogo ne be bara ga miri ko. Ne me bara. Wa ike pe o de ora mana wolo ere bo wolo 70 la. Problème ta la. Allah. Ni kuran fil ko indu fene du. Ba mu ne kuran fil la. Kuran fil bole no to ko sugu do de la de mo ko ta électricien ke wele kana u ka fere kala ani sisa ma. Ne boy mo marché jam sa ko de électricien. Mfa ibo fene nya do a. Depuis ne ga dogo ne kala mi ra ka électricité. Depuis ne ga dogo ne be kuran la. Aywa na ko bo to la. Ai idun to la je yani ako bato manga na du. Hey. Nanyuma nya fie ke ngi kana mo su couper. Ni na ne ndo akapara la kana ni bla ni se fen nya do kuran ko la. I jo ma contact su te ka ni. Ne ba yɛrɛ lafiya ni mɔgɔ k'a tɛ courant dilan ni compteur ma sauté courant dilan tɛ électricité tɛ courant bɛ dilan ka sɔrɔ compteur tɛ. I ɲɛ t'a la hali ne ni kuma min fɔ sisan i b'a sɔrɔ kuma digira dɔ la. O bɛ kɛ. Nin na kɛ un ni courant tɛ. Awɔ o yɛrɛ de don fa fili filɛ nin ye. O ko banni a ye maa kɔnɔ. Dɔrɔn de don. A ye maa kɔnɔ. Wa ala wele ka wusa ni mɔgɔ wele koyi. N tɛ ne kelen ka courant dilanna sɔrɔ nin ye. Ni courant de tɛ. Ni o fili yɛrɛ de don dɛ. Ni fili de kan ka tugu ɲɔgɔn na quoi. Awɔ. N denkɛ. Ayi. Kana nin to i da kɔnɔ sa i bɛ ko lasa ma wa. Ne fa i hakili sigi depuis ne ka dɔgɔ ne ye baara min kanu o ye courant dilan de ye. Ne ka baara yɛrɛ de ye courant dilan ye. Kɔkɛ nin b'a ɲɛdɔn de sa ko a ka la baara kɛ. Ala wali tɛ koyi ala Tijani nana ni diɲɛ Tijani nana ni diɲɛ. Ka wali di. Ala ne ba to. Ala ne ni ala ma. Mɔgɔ si mi bu. Mɔgɔ si mi bu. Mɔgɔ joli ne bugɔ mɔgɔ joli mi bugɔ. Cɛ fɔlɔ sa kamara bɛ ka di. Kuran de y'i ci sa. Aw jɔ Tijani k'e bɛ se baara la. Malilɛ kelen san bitigi la Ala ka d'a ma. Ne ba a fɔ a buru tan duuru fara la. Kɔngɔ don wa ou bien. Aw kɔrɔ de kɔngɔ bila la. Aw Tijani buru tan duuru la fara la. Ne ba aw kɔrɔ quartier la. Ayi quartier pisi de ye sa. Ne fa tɔgɔ kɔrɔ désanféré an tɛ 320 ne tɛ se. Ne tɛ se ka dilan aw kɔrɔ 320. Ne hali kuran yɛrɛ ye ci o digira dɔw la han.